sɛgɛnna. Ee, an sɛgɛnna dɔrɔn. An sɛgɛnna dɛ. Tiɲɛ yɛrɛ la. An ka jamana in kɔnɔ yen, u ye mɔgɔw faga. A gɛlɛyara dɛ. Ee, a ko kɛra makari ko ye. Ka forow la, ka kabaw ɲɔw, hali maloforow k'a bɛɛ tiɲɛ. A bɛɛ tiɲɛ. An sɛgɛnna dɛ. An yɛrɛ tɛ bolo k'an tɛ balo. An ye kalo kelen de kɛ kɔngɔ kɔnɔ, an t'a dɔn an bɛ taa yɔrɔ min. Ee Ala. An sɛgɛnna dɛ. Ee, Ala de y'aw bɔ. Ala de y'an bɔ dɔrɔn. Tile 3 sanni an k'aw ka jamana in kun ye. Anw natɔ fɛnɛ bandi dɔw de y'an kunbɛn o sira fɛnɛ na. Han? O gɛlɛyara dɛ. Ko fɔ n'u t'an faga k'an ye rebelle ye. E mais nin mɔgɔ ninnu tɛ hinɛ. Ko ee, u ye baarada mɔgɔw kan yen, cɛ dɔ bɛ yen, u y'o tigɛ tigɛ o kɛnɛ a ɲɛnama. Ka bunahadamaden ɲɔgɔn k'o tigɛ tigɛ. U kɛnɛma t'a kɛ, u bɛ fɛn kuntanw de ta. Ee mais ninnu tɛ silamɛ ye sa. U tɛ siran Ala ɲɛ dɛ. Non, aw tɔɔrɔ la. An tɔɔrɔ la dɛ. Tiɲɛ yɛrɛ la. An bɛ don min na i ko bi, an lafiyala kabi an ye ni cɛ sɔrɔ. Ee, an m'aw fo koyi. Kan'o fɔ. N'an ma kɛ ɲɔgɔn jigi ye diɲɛlatigɛ kɔnɔ, a ma nɔgɔn dɛ. Han? A ma nɔgɔn dɛ. Bɛɛ t'o dɔn dɛ. Tata. An buran. A y'aw hakili sigi. Nin y'aw selen de y'aw se yɔrɔ la. Ee, o bɛ diya n ye n buran ye walahi. Dugu in n'o ye bɛn dugu ye. An bɛɛ bɛ dugawu jigin o kɔrɔ n'Ala sɔnna. Wa don n'a nata, a bɛna aw tɔgɔla so sɔrɔ dugu in kɔnɔ, ne de y'o fɔ. Ee, o bɛ diya n ye yɛrɛ. A y'a faamu, i hakili sigi. Sisan, a ye wuli a ka taa tobili la, a ka taa daga sigi. Su b'a la. Kɔngɔ b'i cɛ la dɛ, te d'a ma fɔlɔ a ko. Ale ka dumuni ko in kɔni, dumuni ka d'a ye ni fɛn bɛɛ. Ee, n bɛ min f'i ye, maa ni fɛn tɛ taa lahara koyi. Min b'i kɔnɔ o de y'i ta ye. E k'i ka te min sa, an bɛ taa tobili kɛ sisan. Tata, n y'a dɔn e de ye kulu ta tobi. Awɔ, n burankɛ. A diyara o. A diyara ni dɔw ta ye koyi. E b'o fɔ. N'i y'o fɔ, n buramuso bɛ dimi dɛ. Ee, ayi, a diyara koyi. Fɛn min diyara, an b'a fɔ o de diyara. Anw bɛɛ de bɛ se tobili la. Anw bɛɛ de bɛ se tobili la, an bɛɛ de tigɛ ka di. Ee, filamuso tigɛ ka di dɛ. N t'a dɔn fulakɛ ye dalu min d'a ma. Kuma ka ca dɛ. A ye wuli a ka taa daga sigi. Awɔ, an bɛna te min sisan. Ee, nin te in yɛrɛ bɔlen b'a fɛ a diyara dɛ. Ee. Ba de b'a la. An ka taa tobili kɛ. An ka taa. N burankɛ. An ka taa an ka tobili kɛ. Foyi man di nin ye ni dumuni tɛ. A k'aw bolo kɔrɔta a fɛ han. Awɔ, foyi man d'ale ni dumuni tɛ. An bɛ taa nanko la. A y'a jateminɛ han. Ɛɛ, tiɲɛ yɛrɛ la diɲɛlatigɛ don ka ca koyi. Ni kaba ninnu yɛrɛ ɲɛna. Ee, wa mɔgɔ minnu taara an ka dugu la, u y'an ta bɛɛ tiɲɛ. U ye naŋɔw, mɔgɔw, u ye bɛɛ faga. Foro bɛɛ tiɲɛ. An ta kɛra la bɔnɛ ye dɛ. Ala k'o kisi a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma koyi. Amina yarabi. Nin mɔgɔ ninnu, Ala k'an bɛɛ lajɛlen kisi u tɔɔrɔ ma. Ne yɛrɛ dabali banna sa. U y'a bɛɛ de tiɲɛ. U b'a kɛ k'a bɛɛ tiɲɛ. N ko hinɛ de t'u la. U tɛ hinɛ, u tɛ makari walayi. Ne ma da la ne ninnu b'u somɔgɔw dɔn yɛrɛ. A ko kɔni filɛ a kɛra baara ye dɛ. Ka taa bagaw ma ten fu. Ka taa bagaw ma fu falaki. Cɛ dɔ tun b'an ka yɔrɔ la, u y'o cɛ faga kɔlɔkɔlɔ wari tun t'o la. O ka denbayaw bɛ kɛ cogo di? Han? I ma o kɛra maɲumantɔ ko ye sa. U y'a kɛ dɛ. Nin éleveur ninnu. Ee wa, u dun ye nin de kɛ dɛ. An ka ji ta an ka taa. Basi tɛ e cɛ ye mun ye e bɛ fɛ k'a ban sama ni ma aw mana anw sɔrɔ yan a tɛ fɔ anw ɲɛ a bɛ a mana aw mana anw sɔrɔ a tɛ fɔ an ɲɛ yan nɔ e du tɛ sabali muso n tɛ sabali a tɛ fɔ an ɲɛ yan nɔ a tɛ fɔ an ɲɛ yan nɔ aw mana anw sɔrɔ yan a tɛ fɔ an ɲɛ bi a tɛ fɔ an ɲɛ sini ni fa de b'aw la fura ma sɔrɔ anw ta la fɔlɔ ne fɛnɛ e bɛ se ka fɔ cogo di k'e bɛna ni muso kuntan in défense ta anw ye mɔgɔ minnu yɛrɛ sun ka don fɛ ne bɛna baara fɛn kɛ i sigi a lajɛ i jɔ bɛ i tɛ taa n'a ye a tɛ se ka kɛ o e fulakɛ ne m'a f'i ɲɛna ko nin tɛ mɔgɔ jɛlen ye han nin ye rebelle jugu de y'an bolo yan tantɔ i y'a mɛn ɲɛ bɛ nin na nin tɛ mɔgɔ ɲɛnama fiyewu nin jɛlen tɛ. An dalen t'a la ani rebelle dɔw tɛ kelen dɛ o tɛ kelen dɛ tiɲɛ na ne kɔni ne dalen kɔni t'a la mais min y'a rebelle ma yɔrɔ ye aa ne da t'o yɔrɔ la dɛ ne da t'o la. Bon fulakɛ e nana mun kelen pe la dugu in kɔnɔ yan e k'a fɔ ne ye tan ne k'a mɛn. Ne a bɛ munumunu dɔrɔn de la. Fulakɛ i nakun fɔ i y'a mɛn wa i nakun fɔ. I jɔ de a jɔ. E nana mun na. I jɔ e m'a faamuya wa aw ɲɛ t'a la wa a filɛ i m'a ye ne m'a fɔ aw ɲɛna. I k'i jɔ. Alu. Tan ka dumuni kɛlɛ la kɔnɔna la. Ko kɛlɛ wa? I na ka. Mun de kɛra ne bɛ kuma i bɛ kuma fa de bɛna don i la wa n k'i k'i naminɛ e ye tuguni wa han a fɔ dugu in mankan bɛ wuli musow ni ɲɔgɔn cɛ e se tɛ min nɔ e ye mun mɔgɔ sugu ye han e ta man gɛlɛn n b'a fɔ n'u ɲɛna i bɛ manamana ko min na dugu in kɔnɔ n b'a ɲɛfɔ n'u ɲɛna ji tɛ sira mankan ma wa han mankan kolon ji la hali an tulo tɛ ɲɔgɔn na bulon kɔnɔ. A bɛɛ ninnu de ye. A bɛɛ ye ninnu ye bɔ n kunna dɛ. E kɔni e ta man gɛlɛn. E ta man gɛlɛn n bɛ se e cɛ fɛ n b'a ɲɛfɔ. Ayi dɛ a nana dɛ n ka a nana. Bɔ n kunna ne ye ɲininka a cogoya la wa a nana a nana a nana mun de kɛra han. Ne de ko n k'u tɛ se waliden ma. E ko u tɛ se waliden ma cogo di jɔn y'i bila defani na han e bɛ di mun ko ɲagami ɲagami de la. Ne ma foyi de kɛ ne ko n k'u tɛ s'a ma ne ɲɛna de. Ee sabali sabali han n tɛ mankan fɛ dɛ. N tɛ mankan fɛ yan a ta ka bɔ yan a ta ka bɔ yan. Lago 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 ko olu bɛ saraka de la n'i yɛrɛ ye kɔlɔkɔlɔ ye manamana mɔgɔ ninnu. N'i y'a ye ci bi ma baasi tɛ. Ala kana kɛ baasi. Bi ko dɔ kɛra dugu in kɔnɔ. Kɔlɔnda la musow ni ɲɔgɔn cɛ kɛlɛ n y'a kibaruya i y'a kibaruya a ma dogo maa si la bari a kɛra waati min o y'a sɔrɔ ɲɔgɔn ye bɛ dugutigi bulon na ka mankan wuli nigi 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 ka jɔ ka fan bɛɛ kalaya i muso Fatumata n'a m'a sen bɔ yɔrɔ muso sen na ɲɛ t'a la dɛ basi t'a n'a ma sen bɔ basi t'a sen na ayiwa ɲɛ t'a la dɛ. Ne ko Fatumata ni Basita de tun bɛ kɛlɛ la wa. Fatumata ni Basita tɛ Basita ni Fatumata olu de taara kɔlɔnda la ɲɔgɔn fɛ u taara kɔlɔnda la ko jurufilen nɔfɛ ko kɛlɛ o y'a sɔrɔ ne muso min sigilen filɛ nin kɔrɔ ani tata olu taara ɲɔgɔn fɛ u taara ɲɔgɔn sama sama o jurufilen ko de la k'o ti dabila o sera kɛlɛ ma ni dɔ ye ji bɔ n'o tilala dɔ t'a bɔ han. E Fatumata ni fɛnkɛ de bɛ t'o kɛ ni kɛlɛ nigi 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 k'o kɛ balawu ye dunanmuso nana dɛ a tɛ se ka so fɔ anw ɲɛ dɛ dunan dunan mun dunan kun kɛra han i ɲɛ b'a la n'an ma sa musow la n'an ma sa musow la gatigiw aa a ma ɲi dɛ u laban bɛna du gatigiya minɛ an na koyi ayiwa.